OMS y'a laɲini ko ka nin bolociji in ta ko filanan kɛ min bɛ wele nanzarakan na ko vaccin R21 Matrix M. A kun de ye ko ka denmisɛnninw tanga ka bɔ sumaya bana ma ani k'u kisi bana in yɛlɛmali ma. Nin hakilina ninnu taara u ka kulu fɛ min bɛ wele ko groupe consultatif stratégique d'experts minnu ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolociji o sɛgɛsɛgɛli ma ani fɛnɛ ka fara u ka hakilinaw lacarili kan sumaya bana kun kan. I used to dream of the day when we would have a safe and effective vaccine against malaria. N tun bɛ sugo n'a ye de don min na an bɛna se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka se ka bolociji nafama dɔ labɔ min bɛ se ka sumaya bana kɛlɛ. Sisan bolociji fila de b'an bolo. Duniya kɛnɛyasoba Organisation mondiale de la santé OMS nin kɛra o ɲɛmɔgɔ Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ale ka laseliw ye OMS ka lajɛrɛ senfɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ. Ni bana in banakɔrɔba de don min bɛ farikalaya kunkolodimi nɛnɛ ka se bana juguyali walima saya ma. Ni bana in ma se ka furakɛ san 2021 mɔgɔ 619 olu de fatura ka sabu kɛ sumaya bana ye diɲɛ ɲɛfɛ. OMS a ka sɛgɛsɛgɛlikɛla jolenw bɛɛ wulikajɔw la hali bi cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ kura wɛrɛw labɔ bolociji in dilancogo kan ani sira kura wɛrɛw min bɛna tali kɛ a labilali kan. Nin fɛnɛ kɛra OMS ɲɛmɔgɔ min sigilen don u ka bolofara kunna n'a ka baara bɛnnen don boloci ani bolocijiw la sagoni kama ale ka laseliw ye Dr Kat Obrey. Ni fɛɛrɛ sɔrɔli ninnu sira mana se ka labila UNICEF ani ka fara dɛmɛbaga kulu kan minnu ka baara ɲɛsinen don bolociji dilanni ma i n'a fɔ Gavi bɛna se ka bolociji in don ba la min dilannen don Inde jamana ka cakɛda dɔ fɛ n'o tɔgɔ ye ko Serum Institute of India. A bolociji kɛli yamaruya sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labilala Ghana, Nigeria ani Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw fɛ.